ame tinka folike renouveau télé la jabara kilingilina bela jilinye karajo la mebara bela jilin fo maliko no ani maliko ka mo sokolino ana ame au befo ka fo au ma kauniche akwadana la renouveau télé sugantili la ko bela jilin ki bisimila bi juma donya renouveau sokomada kuna funika mamunu sera uga barayoro la nu sogolino ana ame ufu aw munu be sogonna la no awika aname ame sogomala fe folidi aw ma munu fena be sira la kataka uga barakero la nu be kana me radio sanfe anga folibe u bela jilenye mamunu fene sogolino ana anga bololo sira u fe anga page Facebook kan ame bela jilenfo radio partenaire munu sogolino aw na mali fantan nani bela jilena ame befo ka bela jilen wale nyumando ka sinka mawfo mamunu be no nu be jemkai enregistrer ka bla groupe WhatsApp ngane nyuma ya kama ambe ukilingilina bela jelenfo biye jumaye December kalo kile fla we biye jumaye domba biye la horoma do biye la dado juma do ya ofeni on sigirani kenen kan ambe duwa bake mali ka duwa bake mali den kilingilina bela jelenye ala ka hereke mali den kilingilina bela jelenye ambela jelen kasika ben kilima anga do dakilin fe ka bo dakilin fe marake chugo nyuma ala ka onoya marabaka bela jelenye on dibila barake bawo ambe ufo geleyo tume anga barawla nga sisano abela jilen sigira singa alhamdulillah amena do kiboryo ulu konna la studio baminda konna la yanno jamada falimbe ya isa kabasidi be kafara Umar Koita ka ani fanta tumuta soni ame kiboryo daele Umar Koita aja Fatmata Zaraw tumuta salamu alaikum ini sokoma wa alaikum salam bashite me Allah tanu bashitena ba yere du alhamdulillah ça va alhamdulillah kab na ke fama cliff la sabla bi jumae donc cliff la ta senga la fiya bola ala ma bashike na la sona ka kenyani bi juma do ya Umar Koita ina fo don temeli una kuna funi chama me ambulo ko ka lasi kanu mo ma bunya ani karama konnala kusebe ya fo tugo mina kuna funi chama be no sera ka bulbuli ke ka minu faranyo kani amno lasi an kanu bo ma wala sa ka sigu kuna funi dugu tukala an kata se jamana wero kuma fata tumuta kuku bismillah sikatala femme talige malide munu be maliko kan olu chama fene be soko ana wala saka sega ufaso kunga ko kibaria ka olu soro ambe tungaranke kelengele na bela jeli fo kirenke la renouveau kanumakaw renouveau matin la jebakaw ko aw fene ni yorobe jëm kan kon nala ko bela jeli ka bismillah mne sanga bisabani kelembe nege kanye wolo bla sanfe bi juma December kalo klefla an kuna funyo wina talige femunu kan olu bakurubaw la sew flen ye takalenya fe amina munu wala aw ye kelengele bi sogomada ina kuma se min sukantira en fait ni isa kababe na nyefoli jonjonke wala sa aw ka se ga family jonjonke ina fo dongodo ame kuma se no sukantika nyefoli ge o kuma se be talige wala ya mina en fait no jamana kon na la bela jelenga se ka family ke bi sogomada ina kuma se o di absentéisme koro jumei ani ana sukanti kunjume ne kamabe wala ya jumene ko fo soni ndoron isa kababe na o nyefoli jonjonke do kibaru o be daele Umar Koita fe soni kibaru ya chaman konbe abolo koro biso komadina kokura anga bima welele okonye Amadou Maigaye kabo Conseil national de transition konalani o CNT amena masala femin kan okonbe talike CNT budget katasi présidenti fene budget ma omi bolo koro taw kera kunu CNT konala amna nyefoli jonjonke oka Amadou Maiga aleka yamario konala avant projet de constitution ni obe sharia sumanye blaga fe konona kuma ukofo so komadena ukokura article damado okonona kuma obena nyefo awi bamanan kana isa kabasidi be ale fe aunga bi kenya kuna funi obe talike banala abe famima ko insuffisance cardiaque docteur bena nyefoli jonjonke ni obe talike docteur wologemna na fondi gafe munu bora bi kasika dogo kun don kibaru bi sebon kunche olu nya fura folo la se obi temeje mukain konnala ka ko ne ka kanita wakati nye Alexis Koko Alexis Mason femi ma so ni doron amena kuma di Alexis ma akaseka hakilanta di ama son wale ya mi ma bela jelinga sika familialike
on ka don foli duma o be da nin bɛɛ lajɛlen kan fulakɛ bɛ bisimila Sori Ibrahim Diallo sɛgɛnbali ɲinɛbali sisan b'a sɔrɔ Bamako sira kanaw la a bɛ jateminɛw ni kɔlɔsiliw la sɔɔni an n'a bɛ ɲɔgɔn lasɔrɔ a ka yetaw bolila fɛn minnu kan gɛlɛyaw ye fɛn minnu ye ka fara Anazer ka bilasiralikanw kan ani Sori bɛ ɲɔgɔn lasɔrɔ ka se ka o lasew kɛ ko bɛɛ lajɛlen k'i bisimila Umaru Koyita ale bɛna don kibaru dayɛlɛ sisan. Umaru Koyita ɲɛ bɛ gafe caman na i tɛgɛ kɔrɔ sɔgɔmada in na yalima kibaruyaw ta fan jumɛnw ye? Fanta tumata y'a fɔ cogo min sɛbɛn caman bɛ yan kunnafoniya caman bɛ yan bilakun o tɛ mangan ye anw de layiru ta yen ko an b'aw kunnafoni wa kunnafoni caman b'an bolo an bɛna min lase aw ma o la kumabaw olu bɛ tali kɛ fɛn bɛ tali kɛ Joliba TV ale ka baara sonsorolen min kun kɛra Aki fɛ a yirala k'a fɔ ko o sariya kɔni ko o wulila a wulila cogo di an bɛna da don o fana na fɛn bɛ tali kɛ rentrée judiciaire ale baaraw la ale kɔni kɛra ɲinɛ k'a sɔrɔ magistraw olu caman sen tɛ a baaraw la sabula magistraw ka lafasalitɔn kulu fila olu kɔni y'a yira k'a fɔ ko olu tɛna u sen don a baaraw la baara kɔni kɛra nka a kɛra cogo di an bɛna o ɲɛfɔ aw ɲɛna k'a kun cɛ fɛn min kɔni nin kalo kɛrɛnkɛrɛnlen min bɛ yen nɔ ni o ye décembre kalo ye ale dabɔlen don sidabana ale kɛlɛli ko kama an bɛna o fana lase aw ma ni Seydina Umaru Keyita ale ka yamaruya ye. An bɛ segin ka foli kura ka ɲɛsin an lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen ma nin sanga in kɔnɔna na maa minnu bɛ yen nɔ k'olu b'a lamɛn togodaw la ka taa se tunga la maa minnu bɛ jamana wɛrɛw kɔnɔna na an b'u bɛɛ lajɛlen fo ko bisimila renouveau sɔgɔmada foli ale kɛnɛ kunnafoni ale kɛnɛ kan hukumu kɔnɔna na an ye a fɔ bakurubaw la fɛn min kɔni ye sariya min kun taara ni ka Joliba TV ale ka baara jɔ o sariya kɔni a yirala k'a fɔ ko Aki ale ye o wuli ka bɛn novembre kalo tile 3 ma Aki y'a yira k'a fɔ ko Joliba TV kɔni kun ye laɲini kɛ laɲini min yɛrɛ la ni u kun y'a ɲini k'a fɔ waleya min taara ni ka se k'u ka baaraw jɔ ko ka se ka hakilila jagabɔ kɛ o kan o hukumu kɔnɔna na o sigiyafɔ kɛra fɛn min kɔni ye novembre kalo tile 18 fana ko Joliba TV kɔni sɔnna a ma k'a fɔ ko waleya minnu bɛ yen nɔ ani kuma dɔw ko olu y'o fɔ u ka baara dɔw hukumu kɔnɔna na ni o ye émission dɔ ye ko u jɛnna ni a ye k'a fɔ ko majɛw kɔni tun bɛ a baaraw jɛ wa fɛn min kɔni ye u ye layidu ta k'a fɔ ko u na fɛrɛ bɛɛ lajɛlen sigi sen kan a ɲɔgɔnna kana kɛ bilen wa fɛn min kɔni ye u ye min fɔ k'u na yɛlɛma kɛ o ko la ni ka a filiw bɔ a la o hukumu kɔnɔna na sa Aki kɔni ye Joliba TV y'a yira k'a fɔ ko a na wulikajɔw bɛɛ lajɛlen kɛ walasa Aki ye laɲini minnu kɛ walasa ka se ka olu lasabati wa majɛ minnu b'u ka baaraw jɛ ka o kɛ Aki ka communiqué kɔnɔna na halisa a b'a yira k'a fɔ ko ka kɛ ni maison de la presse ani ka taa se kunnafonidilaw ka kulu ma olu ye laɲini caman kɛ walasa nin bɛ se ka wuli cogo min na gɛlɛya min kun sigira ni o kun kɛra sababu ye ka Joliba TV ale ka baara jɔ ko o baara kɔni ko olu ye o gɛrɛndɛ wuli ka bɔ u kan kalo kelen kɔnɔna na o kɔnɔna na sa Joliba TV nin b'a yira k'a fɔ ko sanction min kun sigira ale kan o wulila ka bɛn kununko décembre kalo tile fɔlɔ ale ma ka kɛ ni Aki ale ka bataki sɛbɛn ye. An bɛ tɛmɛ ni kunnafoni cogoyaw ye halisa an ye a lase aw ma sisan fɛn min kɔni magistraw olu bɛ grève la grève min yɛrɛ ni o ye tile 5 baara bila ye o hukumu kɔnɔna na fɛn bɛ tali kɛ rentrée judiciaire la o baaraw kɔni sigira ka bɛn kununko ma o hukumu kɔnɔna na Sam ani Silima olu kɔni kun y'a yira k'a fɔ ko olu tɛna ye o kow la baara kɔni kɛra a baara kɛra cogo di e ma fɛn fɛn ninnu na ale bɛ ɲɛfɔli kan ye a kow la. Sam ni Silima mɔgɔw ka grève bɛ sen na halisa hali n'o y'a sɔrɔ ministère de la justice et des gardes des sceaux olu y'u seko bɛɛ lajɛlen kɛ ka grève in bali Mali magistrat tila bɛɛ de sen bɛ ni grève in na ka tugu syndicat ninnu mɔgɔ dɔw don o kɛlen bɛ fɛnɛ ka Mali sariya sonba bɛɛ lajɛlen ka baara sonsoro ni wagati in na ka tugu procureur substitut de procureur juge de siège ani subalterne de justice olu fɛnɛ sen bɛ ni grève ninnu la grève in dun filɛ a kɔlɔlɔ ka bon jamana kan kaso bon mɔgɔw ani mɔgɔ minnu ka ci ɲɛnabɔta bɛ yen sariyasoba ninnu kɔnɔ olu si ka baaraw tɛ ka ɲɛnabɔ bi rentrée judiciaire kun bɛ sen na a koɲɛw bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔra sɔgɔmada in na wa jamana magistrat fɔlɔ ni o ye colonel Asimi Goita ye ale kun bɛ o kɛnɛ kan nka magistrat tɔw olu ye o lagosi o kɔni ye wale ye min bɛ transition mɔgɔw ka baara gɛlɛya u bolo kosɛbɛ ka tugu transition fɛnɛ mɔgɔ bɛ sariya sunba mɔgɔw de la walasa ka yuruguyurugu kɛlɛ Mali la fo ka bɛn kelen tɛ point minnu kan o dɔw bɛ tali kɛ ko magistrat mɔgɔw ka sɛgɛnlafiɲɛbɔ ka dɔ fara o san kan u ka sariya dɔ bɛ yen nɔ ka segin o kan ko kura ani a ɲɔgɔnna caman hali n'o y'a sɔrɔ syndicat mɔgɔw ma sɔn ni hakilina ninnu ma
u ka lajɛrɛ dɔ sen fɛ min kɛra novembre kalo tile 22 san 2022 kɔnɔna la gouvernement mɔgɔw olu fɛnɛ b'u kumakan kelen kan u y'a yira k'a fɔ ko ni dɔ farala magistrat ninnu ka sɛngɛlafiɲɛbɔ san kan o bɛ kɛ sababu ye ka sariya sunbaw u sigi sen kan ka ɲɛ ani u ka waleya ka ɲɛ ani fɛnɛ gouvernement b'a ɲɛfɔ an ɲɛna ko ni dɔ farala magistratw ka sɛngɛlafiɲɛbɔ san kan u ka baara bɛna dagun kosɛbɛ cour suprême kɔnɔna la sani u ka sɛngɛlafiɲɛbɔ papiyew don nka samini silima syndicat mɔgɔw y'a yira k'a fɔ k'olu ma sɔn fiyewu o ko ma ani k'olu bolo ni dɔ farala olu ka sɛngɛlafiɲɛbɔ san kan o bɛ kɛ sababu ye magistrat kura minnu bɛnalen mali la ni o bɛ mɔgɔ 513 bɔ olu fɛnɛ tɛna se k'u ka baara sɔrɔ ka kɛ cour suprême kɔnɔna la u y'a yira fɛnɛ k'a fɔ ko ka dɔ fara magistratw ka sɛngɛlafiɲɛbɔ san kan ko conseil des ministres dama man k'o décision ta ani k'olu bolo ko conseil supérieur de la magistrature mɔgɔw olu fɛnɛ kan k'u hakilina di a ko la walasa ka jateminɛliw kɛ n'o y'a sɔrɔ magistrat mɔgɔw ye rentrée judiciaire lagosi an ka kunnafoni jɛkulu minnu bilala ka taa o kɛnɛ kan u ma sɔn olu ka don salle kɔnɔna la sɔgɔmada in na ni kunnafoni ko cogoya ye halisa fɛn bɛ tali kɛ rentrée judiciaire la an bɛ ale ko kan yalima magistrat ma ye nin kɛnɛ kan kɔlɔlɔ bɛ a la wa yalima a kow kɛra cogo di tile 5 baarabila min kɛra a tile 3 kɔni tɛmɛna an sera magistrat syndicat yɛrɛ ma u y'u hakilila di a kow la an ka jɛ an ka Musa Gindo ale ka lasew lamɛn an ka sigiba dɔ bɛ yen n'an b'a fɔ o ma rentrée judiciaire o rentrée judiciaire fana bɛ ka organiser wagati min na n bɛ kuma n'aw fɛ kɔlɔlɔba sɔrɔ o la parce que kiiritigɛlaw ma taa an ka fɛti de don parce que an mana kalo 3 kɛ sɛgɛnnafiɲɛbɔ la an b'a kuncɛ ni rentrée judiciaire ye c'est à dire que min kɛra ka tɛmɛ san kɔnɔ an bɛ o jate bɔ min kan ka kɛ san wɛrɛ o jate bɛ bɔ mais n'a fɔra ko kiiritigɛlaw yɛrɛ ti u ka fɛti kɛyɔrɔ la a ko bɛ gɛlɛya an y'a ye u tugura ka taa an ka kalansobaw la école minnu bɛ sariya kalan olu ka kɛ ka taa salle fa or n'i bɛ don o salle in kɔnɔ i ni an ka fini fimanw de bɛ don yɔrɔbu an y'a ye o caman t'u la an nana mɛn tuguni ko sɔrɔdasiw minnu bɛ kiiritigɛ fana na olu caman tun bɛ salle kɔnɔ bon a kɛkun ye min ye dɔrɔn an k'an ka dusumakasi yira o kɔfɛ tuguni an nana ka n'a ye tuguni hali bi an ka dayɛlɛlen don pour que ka taa négociation na mais an ma wele fɔlɔ mais an kɔni bɛ ka grève kɛ bi y'a tile 3 ye a tɔ bɛ continuer bon maintenant baarabila in a conséquence bɛ se jamanadenw ma parce que an bɛ kiiri tigɛ jamanadenw de n'a fɔra bɛɛ ka fɛn ɲini yɔrɔ ye tribunal ye n'i ye dugu min ye bi k'a fɔ kiiri tigɛ yɔrɔ tɛ a bɛ gɛlɛya bon kiiri tigɛ mana jɔ wagati na mɔgɔ bɛ se k'a santi o ye juma ye kasoladenw tɛ se ka bɔ kaso la polisi bɛ se ka fa kasoladenw na audience tɛna se ka kɛ olu bɛɛ ye gɛlɛya ye mais comme sariya ko n'i bɛ taa baarabila la i bɛ da fitinin dɔ yɛlɛ min b'a to ko dɔw bɛ se ka ɲɛnabɔ a kana jɔ n'an b'a fɔ o ma ko service minimum o sen fɛ olu bɛ ka kɛ. an bɛ tɛmɛ ni kunnafoni cogoyaw ye halisa an b'a munumunu an bɛ taa yɛlɛmali fanfɛla la a yirala k'a fɔ ko jatigɛ wale dɔ kɔni taara ka yɛlɛmani pɔsu olu o sɛgɛrɛ o bɛngana wale kɛra sababu ye magistrat dɔ ale ka bolimafɛn o jenina ani a muso ta ka tɛmɛ ni kunnafoni min sɔrɔla nin yɔrɔ kofɔlen na a yirala k'a fɔ maa 2 olu ni tora a kow la an ka jɛ an ka lase lamɛn. kunu arabadon sufɛ 22h30 waati yɛlɛmalikɛw fɛ yen nɔ maa danne dugu dɔw kɔni ye banbati wale dɔ ta ka ɲɛsin douane poste ma ale ni ka militaire min bɛ yɛlɛmani dugu yɛrɛ kɔnɔna la maa dɔw kɔni y'a seereya ko ni marifacikan ninnu yɛrɛ ye heure 1 ɲɔgɔnna kɛ yanni surasi minnu bɛ a dugu kɔnɔna